Anoula, Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio CC nɛgɛ ɲɛ 13 fila o bɛ yan Washington DC Amérique soba kɔnɔ VOA la an ka bi tarata don o kunnafoni kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan an bɛ taa Bamako kɛrɛnkɛrɛnna Mali kɔrɔyanfan la Kidal n'a yirala k'a fɔ ko Mali finitigiw ye ayiwa sanfɛ muguci dɔ bila sigida kɔnɔ an bɛ segin ka na kunnafoni d'aw ma o hukumu fana na dɔgɔkun tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko MINUSMA olu ka cɛden 22 olu joginna u yɛlɛtɔla mugu pɛrɛntan dɔ fɛ u tatɔla ayiwa Gawo fanfɛla la ka fara o kan DIRPA n'o ye Mali finitigiw ka kunnafonidiso ye olu fana ye ayiwa kunnafoni laseli dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ si tɛ Mali fan kɔnɔ ni min tɛ sɔrɔdasiw tɛgɛ kɔrɔ an bɛna taa Koro mara la kɛrɛnkɛrɛnna ayiwa bingani min kɛra Tomiya an bɛna kuma o kan ni lasigiden Tijani Wederawogo ye ka bɔ Koro ka fara Burkina Faso o jamana kuntigi n'u ka laseli ka ɲɛsin baarakɛlaw ka lafasali tɔn olu ka kɔrɔfɔliw ma Banisarala o sɔrɔdasiw ka cɛden kumalasela o dɔ fana kumana ayiwa u bɛ baara minnu na yaasa maa welekelen ninnu k'olu kisi ka fara Amérique jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump o ka kiiri min bɛ sen na ni waati kelen na ani an ka kunnafoni farikolo ɲɛnɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lase aw ma. Bi tarata don sanfɛ muguci o gɛrɛntɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 6 faga minnu cɛla denmisɛnninw dɔ Kidal sigida kɔnɔna na Mali famaw bolo an ka Kidal duguden dɔ o ka seereya lamɛn ayiwa ale b'a ɲini ko a tɔgɔ kana fɔ a kumana VOA Banbara kunnafonidila Kayatu Traoré fɛ a ka kumakalama la nɛgɛjuru fɛ an ka jɛ k'u lamɛn. Oui, c'est vrai, u ye gosili kɛ a kɛra MINUSMA kan kɔnɔna ani kan kɛrɛfɛ quoi. Tu sais que mɔgɔ minnu bɛ ka minɛn ninnu démonter ka taa n'a ye dɔw bɛ ka fɛn ninnu démonter ka taa n'a ye u ka so wala olu mɔgɔw de don. La plupart là c'est des civils donc minnu bɛ ka minɛn ninnu bɔ ou bien minnu taara ɲini ou bien minnu b'a ɲini ka a don kan kɔnɔ ka fɛnw ta wala olu de don donc drone de fara bɛ kɛ quoi drone de fara bɛ kɛ. Voilà u sara quoi u sara donc parmi ceux-ci la mɔgɔw bɛ an bɛ minnu dɔn bon an tɛ minnu dɔn la mɔgɔw kɔni sara pour le moment le bilan est provisoire minnu sara sur place olu ta la bon au début ko mɔgɔ 7 de sara maintenant o kɔfɛ ko maa 12 de sara donc jusqu'ici dɔw farala su kan bon dɔw bɛ pièce t'u bolo min b'a yɛrɛ ko karisa de don donc u bɛ ka mɔgɔw wele k'a fɔ ko i ka taa lajɛ n'a sɔrɔ ni i ka mɔgɔ dɔ don walima i b'a tigi dɔn donc u bɛ ka mɔgɔw wele hôpital la ka taa su ninnu lajɛ quoi donc à ce stade là on est dans ça voilà c'est vrai drone de frappe kɛ quoi c'est vrai a kɛra ce matin oh oui. Ni dɔgɔkun na duniya kɛlɛya tɔn ka cidenya baara mun bɛ Mali la n'o ye MINUSMA u y'a laɲini k'a fɔ laselila ko finitigi banfulama olu maa 22 u kɔni joginna ayiwa mugu pɛrɛnta fɛ u bɔtɔla Kidal mara kɔnɔ o nasira wɛrɛ fana na DIRPA o ye laseli kɛ ko Mali fan si tɛ bilen min tɛ Mali sɔrɔdasiw ka fanga kɔrɔ VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale b'a kunnafoni walawala an k'a lamɛn. Stéphane Dujarric ni ale ye Nations Unies casque bleu ka kunnafonidilaw min bɛ diɲɛ seleke 4 tɔnba kɔnɔ o ka kumalasela ye Washington ale y'a yira kunun k'u ka casque bleu ye gɛlɛya caman de sɔrɔ u ka bɔli la Mali jamana kɔnɔ ko kabini octobre kalo tile 31 don kɛrɛnkɛrɛnnen min dila yaasa u ka se ka Mali jamana bila k'u ka convoi caman minnu y'u kunda Gawo marabolo kan ko nin y'a dɔgɔkun kelen ye bi k'u ma se ka Gawo lasɔrɔ Gawo min ni Kidal cɛ ye kilomɛtiri 350 ye Stéphane Dujarric ale ka fɔla alisa ko sibiri min tɛmɛna ko jan dala u ɲɛ Anefis marabolo kɔnɔ min ye dugujukɔrɔ mugujugu ye k'u ka convoi dɔ binna o kan ni k'u ka cɛden 22 ko olu jogi a y'a yira ko nin y'a siɲɛ 6nan ye bi ni binkani sugu ninnu bɛ kɛ kabini u y'u ka kasaw kuru don min na ni ka Kidal marabolo bila a ko duguma sira min bɛ bɔ Kidal ka taa Gawo marabolo kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen falen bɛ mugujugu gansanw de la minnu dola maaw fɛ minnu yɛrɛ ma lakodɔn
ko ka kɛɲɛ n'u ka nin taama gwɛlɛyaw ye mali finitigilakaw k'olu kɔni ye dɛmɛ d'u ma kosɛbɛ ji taji ani pankuru ka se k'u ka majogilenw ta ni k'u kunda Gawo marabolo kɔnɔ minnu yɛrɛ sela k'u ka furakɛliw sɔrɔ ni waati in kɔni na ɲiningali yɛrɛ min bɛ ka kɛ u fɛ o de ye yani u ka se ka Gawo yɛrɛ marabolo sɔrɔ yala u tɛna gwɛlɛya wɛrɛw sɔrɔ sira la wa sabula halisa u ka convoi caman de bɛ yen nɔ minnu ma se ka don Gawo marabolo kɔnɔ fɔlɔ o waati kelen na min ye mali finitigilakaw ye diripa ɲɛma Suleman Danbele ale y'a yira ni dɔgɔkun daminɛ in na u ka ladala kunnafoni kɛnɛ kan ko mali jamana yɔrɔ si tɛ yen nɔ bi mali sɔrdasiw tɛ se ka don yɔrɔ minnu na k'u ka mɔmɔniw kɛ juma tɛmɛnen u ye jadima caman de ni daraki Kidal kan 2 kɔnɔ MINUSMA y'a daga yɔrɔ min bila ka sɔrɔ a ma di mali sɔrdasiw ma diripa yɛrɛ ka fɔ la bi sɔgɔmada in na u ye wurikajɔ belebele fɛnɛ kɛ Kidal nga baara minnu kɛla olu kunnafoniyaw ma perepere latigɛ ma ye fɔlɔ Mariam Kuyate ka laseli do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la halisa mali jamana camancɛ la kunu marifatigi kulu lamɔgɔ dɔ minnu bɔyɔrɔ ma dɔn u ye bingani kɛ fangaso kurani o sigida la min bɛ Tominya marabolo kɔnɔna na an bɛna taa mali la VOA Bambara lasigiden Koro n'o ye Tijani Wederago ale b'an bolo nɛgɛjuru na ni waati kɛrɛnkɛrɛn na Tijani ni wula Mamadi nula an lamɛnnibaw bɛɛ lajɛlen ni wula o diyara an ye ayiwa ko min kɛra kunu mun de bɛ sen na ni wagati kɛrɛnkɛrɛn na marabolo nin kɔnɔ ye i ka dɔn k'a fɔ Mamadi nin waati in kɔni na samiya baaraw banna mɔgɔw bɛ ka sumanw de tigɛ k'a ladon so kɔnɔna na a san o san a n'a waati mana se a bɛ kɛ gɛlɛya ye baw farinya tigilamɔgɔw bɛ taa dangarewalew kɛ k'a ɲɛsin dugu ma kɛrɛnkɛrɛnya la dugumisɛnninw ale ni togodaw ma kununko dɔrɔn an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko dugu min n'an b'a fɔ a ma ko fangaso kurani ni o yɛrɛ sigilen bɛ Bankas ni Tomiya dancɛw la Tomiya mara kɔnɔna na kulu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu kɛn bɛ ka taa dangari kɛ k'a ɲɛsin yen dugudenw ma a kɛra sababu ye ka maa dɔw kɔni bɔnɛ u nin na nka maa hakɛ min bɔnɛna u nin na nin dangarewale in senfɛ an ma se ka o jate dɔn a yɛrɛla fana k'a fɔ ko duguden caman nin waati in na olu bolila ka dugu bila ka taa sigi wan dugu kɔnɔna na hakilina jiginna ni suman tigɛ waatiw sera san o san kulu marifatigiw u b'a wajibiya maaw kan dugumisɛnw ani togodaw kan mali finitigilakaw dagalen tɛ yɔrɔ min na ko ka suman n'u ye suman tigɛ u ka suman ja ka bɔ k'a di olu ma ni dugu minnu banna dangarewalew bɛ kɛ ka ɲɛsin o ma walasa n'i y'a jateminɛ walasa ka se ka ninnu ko ninnu kɔn mali camancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalasagu mara la mali finitigilaka minnu dagalen bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko opération kɛlɛtigi olu fana kɛn bɛ ka giringajɔ dɔw dogoda giringajɔ min yɛrɛ senfɛ u bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka se k'u ka sumanw tigɛ ka se ka mɔgɔw lakana u bɛ se ka sumanw tigɛ ka hakili bɛ se ka sigi ka se ka sumanw tigɛ ka ladon cogo min na ni dɔgɔkun tɛmɛnen nin dɔrɔn na dangarewalew kɛra ka ɲɛsin dugu dɔw ma minnu kɔni kun banna u ka fɔla ka suman ja ka bɔ o bɛ se ka kɛ kunnafoniya fɔlɔ ye mun bɛ tali kɛ lakanako kan mali camancɛ yan fan na a filanan an bɛ na Bankas mara la bi sɔgɔmada in na dɔrɔn an ye kunnafoni sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ a fɔlɔ la k'a yira k'a fɔ ko taamakɛla dɔw wulekira Bankas ale ni Bayangara cɛ yɔrɔ min n'an b'a wele ko Paru ani Sɔngɔbiyan mɔgɔ min kunnafoni fɔlɔ tafɛ n'i y'a lajɛ ni a bɛ waatinin bɔ Bayangara yɛrɛ mara kɔnɔ ka taa Bankas waati bɛɛ a bɛ fɔ ko maajugu ninnu bɛ ka bagabagali kɛ walasa sigidadenw ka yɔrɔ bila caman y'u ka yɔrɔ bila ka n'u sigi Koro a ma mɛn nin y'a dɔgɔkun 2 ye ayiwa diripa dun bɔra k'a fɔ u ka kunnafoni na ko yɔrɔ si tɛ Mali la n'u sen tɛ se ka don a yirala k'a fɔ k'u ye dagayɔrɔ dɔ kɛ Sofara ayiwa Tɛnɛnku ka na Jɛnɛ ka na nin yɔrɔ bɛɛ la ayiwa dankari de bɛ kɛ don o don e yɛrɛ fɛ wulikajɔ ninnu bɛ kɛ waati min na ani maa minnu dagalen don n'o ye finitigiw ye olu ka yalayalali bɛ se ka bɛn maa ninnu ka ayiwa dankariw kan wa n'i y'a jateminɛ diripa bɔra ka mun fɔ an tɛ se ka nkalontigiya baw mali finitigilakaw n'i ye mali camancɛ yan fan jateminɛ yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na wa duguw ka ca kosɛbɛ dugu minnu lakanabaliya bɛ yen ɲɔ ɲɛnen don kosɛbɛ a ka ca nka ni dun y'a jateminɛ maa hakɛ min bɛ finitigilakaw kan n'u dagayɔrɔw bɛ yɔrɔ minnu na u tɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen lakana baw frontière don n'i y'a jateminɛ jamana fila Burkina ni Mali dancɛw don wa jadiwale tigilamaw bɛna u ka banbaciwalew kɛ ni ka sɔrɔ ka segin ka t'u daga
frontière ninnu na nka mali fintigilakaw u bɛ to ka munumunu yen tuma dɔ yɛrɛ an b'a jateminɛ burukina fintigilakaw ni mali fintigilakaw bɛ dorogo ɲɔgɔn na ka baara dɔw kɛ a wale dɔw kɛra dɔgɔkun yɛrɛ tɛmɛnen na bayi mara la kɛra sababu ye ka dangariwale tigilamaw caman ka olu minɛ yen nɔ ani ka dɔw yɛrɛ lasila tunu o yɔrɔ nin na tuma kɔnɔna na an bɛ n'i y'a ma filɛ ni waati min kɔnɔna na n'u taara yɔrɔ yɔrɔ u bɛ tasuma don yɔrɔ la ka dugu jeni k'u ka baganw ta nka maa minnu bɔra o yɔrɔ la ani latimɛ minnu b'a yɔrɔ na mun de bɛ ka kɛ ka ɲɛsin o ma barisabu u bɛ taa ni fɛn bɛɛ ye baganw bɛɛ bɛ taa dugu bɛ jeni nka halisa maa tɛ ka ye a yɔrɔ fanfɛla la e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla la mun de kɛra sigida ɲɛmɔgɔw fɛ a yɔrɔ maraw kɔnɔ walasa maa minnu ayiwa olu tɔɔrɔla nin ko ninnu na olu ka se ka lafiyabɔ sɔrɔ o yɔrɔ la ni y'o yɔrɔnin fɔ an bɛ se k'a fɔ o yɔrɔ in kɔni a ka gɛlɛn dɔɔnin bawo ni dangariwale tigi farinya tigilamaw mana na waati min na u bɛna sɔrɔ maaw t'a kalama u bɛ bin dugu kan ka mugu ci mɔgɔw la bon mɔgɔw bolitɔ o sen fɛ u tɛ taa ni foyi ye dɔw tɛ taa ni hali fini ɲɛnama yɛrɛ u bɛ taa se yɔrɔ kuraw la u bɛ kɛ dunan ye yɔrɔ nin na i b'a sɔrɔ se foyi t'u ye a dɔw yɛrɛ bɛ yen walasa ka se ka balo yɛrɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ a ka gɛlɛn u ma dɔgɔkun tɛmɛnen na dɔw bɔra dangariwale dɔw kɛra burukina ni mali dancɛw la u bolila ka na dɔw yɛrɛ ka fɔli la u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko nin ye olu siɲɛ fɔlɔ ye u ka don mali dugu kɔnɔ wa sababu mun y'a to olu donna mali dugu kɔnɔ gɛlɛya de y'u lase u ma dɔw tɛ maa si dɔn mais u kɔnɔna na autorités ale ni ONG dɔw bi yan nɔ baɲumankɛ tɔn dɔw bi yan minnu bɛ ka mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnyala musow ni denmisɛnninw walasa u ka se ka dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin u ma dɛmɛ dɔw yɛrɛ kɛra dɔw la ka yan yɔrɔ in na koro Bayangara fana minnu kɛra dugu wolonwula samiya waati olu bɛɛ lajɛlen kɔni bolila ka taa sigi Bayangara dugu kɔnɔna na kalan yɛrɛ taara ka to maa kuma dogolen ninnu kun sigilen bɛ kalansow de kɔnɔna na nka fɛɛrɛ sɔrɔla walasa u bɛ se ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ la ka se ka kalan kɔni k'o kɛ baɲumankɛtɔnw olu bɛ ka yɔrɔw jɔ k'a d'u ma ani ka dɔw ta kɛnɛyako fan fɛ ale ni baloko fan fɛ Mamɛdi. Ayiwa i ni ce la nin diyara n ye kosɛbɛ nin tun ye VOA Bambara lasigiden Tijani Wayidurago ka bɔ Koro an ka foli b'a ye. Mali kura kunnafoniw ka bɔ farafinna gun ani jamana fan wɛrɛw la. Ameriki jamana cidenyaso ɲɛmɔgɔ n'o ye Anthony Blinken o ye wele bila Congo République démocratique n'o ye RDC o ni Rwanda jamanaw ma ɲɛmɔgɔw ma u ka fanga dɔgɔya ayiwa kɛlɛ wulilenw kɔfɛ ni murutilenw ye minnu bɛ Kinshasa kɛlɛ. Monsieur Blinken n'o bɛ taama la sisan ka taa Japon tarata don a ka taama laban kɔfɛ ayiwa arabu gun kan n'o ye Moyen-Orient jamanaw kan ale ye kuma ta nɛgɛjuru fɛ kuma ɲɔgɔnya la ni Rwanda jamanakuntigi Paul Kagame o ni RDC jamanakuntigi Félix Tshisekedi ye ko sabatiliba ka jamana fila ninnu ka dancɛ la n'o ye jamana cidenyaso ɲɛmɔgɔ ka fɔ la. Monsieur Blinken ye a laɲini jamana fila ninnu ka gɛlɛyaw ɲɛnabɔ ciden jura sira fɛ wa a y'a ɲini fan kelen o kelen bɛɛ fɛ u ka fɛɛrɛw tigɛ walasa ka dan sigi ni juguya la ka sɔrɔdasiw bɔ dancɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ o ye kumalasela ka fɔta ye cidenya minisiriso kan n'o ye Mathieu Miller ye a ka ci ka dantigɛli kɔnɔ. An bɛna taa sa Israel mara fanfɛla la mɔgɔ kɛmɛ caman jamanaden wɛrɛw minnu taama sɛbɛn n'o ye passeport tun b'u bolo olu tun bɛ ka makɔnɔni kɛ tarata don Rafa n'o ye tɛmɛsira la Gaza mara la walasa ka taa Egypte jamana kan Palestine ka bɔ Palestine mara la. Israel sɔrɔdasiw ye mugu pɛrɛntan minnu ci ka sɔrɔ o mugu pɛrɛntan ninnu o ma dabila fɔlɔ o y'o kɔlɔsi kunnafonidilaw dɔw fɛ ka bɔ AFP la. Rafa dancɛ o tigɛra dabɔra bi sɔgɔma wa labɛn bɛ ka kɛ bɔliw kama Wael Abu Omer n'o ye Palestine mara ka dankan yɔrɔ marali ka kumalasela ye o y'o semantiya AFP ye ka sɔrɔ tɛmɛsiraw tun ka kan ka daminɛ wulada daminɛ na mɔgɔ fɔlɔ minnu nana Egypte fan fɛ olu kɔlɔsira AFP fɛ Palestine muso jogilen dɔ tun bɛ yen a maaw cɛla n'a bilala sen kan ka taa Egypte kisi dɛmɛbagaw ka bolimafɛnw fɛ n'o de ye ambulance ye.
siu kanaba kamoko mamoko note marije nyare siu kanaba kamoko mamoko note VOA Afrique ni VOA Afrique una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Alsa abe malikura e jamukan na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako ana laminiw na an bɛ sɔrɔ fana tominya radio parisien kan fiɲɛ turukala 98.8 kan an bɛ sɔrɔ Gawo fana fiɲɛ turukala 106.1 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ n'o ye www.voabamara.com walima an bɛ sɔrɔ fana an ka fiɲɛ sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye an ka Facebook ye VOA Bamara. Halisa a bɛ malikura de kɛnɛ kan ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ. Sisan an bɛna taa Burkina Faso n'a yirala k'a fɔ ko jamanakuntigi Ibrahim Traoré a ye a jira k'a jɛya ko baarakɛlaw ka lafasali tɔn minnu bɛ kuma fɔliw ani kɔrɔfɔ jogo ɲini u ma ko mɔgɔ kelen kelen ka hɔrɔnya tɛ fɔlɔ ka kɛ tɛmɛ jamana ta kan. Jamana tɛ jɔ ayiwa ko baliya ani ɲagami fɛ. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Wagadugu Kadɛ Traoré ale y'a ka kuma baara ɲɛsi fasodenw ma k'u hakilina ɲini jamanatigi ka laseli kan. An k'u lamɛn. Burkina Faso ka jamanakuntigi Capitaine Ibrahim Traoré ale ye kɔjaabi di faraɲɔgɔnkan jɛnkuluw ma ani sɛnika ɲɛmaw ma. Olu minnu tun y'a fɔ kunu tɛnɛlenw lasiri dɔ kɔnɔ ko kabiri farancɛ fanga nin sigira sen kan ko maaw ka yɛrɛma hɔrɔnya ani u ka sagona kuma fɔ o bɔsira o bolo an min wele ko liberté d'expression ani liberté de critiquer. Hakililanjigira sɛnika ninnu tun y'o ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko ni maa min y'a da la farancɛ fanga kan k'a fɔ ko a ma jɛni u ka baara ye ko o bɛ jagoya minɛ ka e bila ka taa kɛlɛkɛjɛnkuluw minnu bɛ bɛnkanni walekɛlaw kɛlɛla k'i ka taa kɛlɛ kɛ o yɔrɔ la. Ka taa nin waliya nin kan jamanakuntigi ka kɔjaabi ma mɛn. Kunu faso ka drapeau yɛlɛ tɛmɛnin kɔ présidence ra Ibrahim Traoré jaabi gwɛlɛndi ka taa nin maa ninnu fɛ. Il est temps pour chacun de s'accrocher parce que ceux qui ne pourront pas bɛɛ ka sigiyɔrɔ lɔn sabula ni maa minnu ma o kɔrɔ gwɛlɛn olu bɛna ben anw dun tɛna dan nin yɔrɔ nin na. Et nous n'allons pas nous arrêter. Une nation ne se construit pas dans la discipline. Ni ɲagamini waliyaw ye ani kolonbaliyaw ye an minnu wele ko indiscipline. Faragbera jamanaw ye min don maaw kunna o tɛ se ka taa ɲɛfɛ. Faragbera jamanaw ye hakili kolon min don maaw kunna o bɛɛ ye wuya le ye o tɛ se ka jamana basigi. C'est tout ce qui a été mis dans la tête pour que nous ne puissions pas avancer. O le kosɔn Capitaine Ibrahim Traoré y'a yira ko olu ye taabolo kura min ta ni maa minnu ko kɔni o sɔnni tɛ nin taabolo nin ye sariya bɛna boli o kɔ kan i n'a fɔ olu y'a latigɛ ta cogo min na. Nin tun ye Kadɛ Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. An bɛ taa Banisarala sisan n'o ye Israël ye u ka cɛdenw dɔ ka kumalasela n'o ye lieutenant colonel Peter Lernen a y'a lase ko finitigiw ka ban Mali a n'a wulikajɔ Gaza mara la ni waati kɛrɛnkɛrɛn na o ye maa wulukelenw ka kisili finitigiw ka baara fɔlɔ ye. VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele ale b'a kuma lakala ye. The IDF is operating based on principles of distinction. An ka finitigilakaw bɛ baara kɛ ni danfarali de ye sarasoya yɛrɛ mago ani dalakɛɲɛni ɲɔgɔn ma k'u jigi da fɛn 3 kan yaasa an ka se k'an ka saradaso laɲini sɔrɔ o kosɔn an ka wulikajɔ fɔlɔ nin dɔgɔkun 3 laban ninnu kɔnɔna la o ye mɔgɔ minnu ni u bɛ farati kɔnɔ olu labɔ o yɔrɔ ninnu na. To evacuate people from harm's way.
We've been encouraging people through text messages. Anye wele dake mɔgɔw ni telefoni bataki ci siraw ye ani telefoni wele di kumaw ye ani kumakan bilali ye telefoni fɛ ani ka kumakan sɛbɛ k'a fili ka bɔ sanfɛla la ka jugu ma ka wele dake u ye ani ka fu ɲɛna u ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔw la o yɔrɔ ninnu de la Hamas jɛkulu bɛ a ka baara kɛ Gaza ale kɛɲɛ ka yanfan na aw kan ka bɔ ye ka taa worodugu yanfan na worodugu yanfan farati tɛ o yɔrɔ la kɛlɛ tɛ worodugu yanfan na wa an y'o de kɛ an y'a kɔlɔsi k'a fɔ mɔgɔ caman de wulila ka bɔ o yɔrɔ la mun bɛ taga fo mɔgɔ miliyɔn 1 na Gaza kɛɲɛ ka yanfan la u ɲɛsin worodugu yanfan ma yasa u ka se ka kisi. To south, they actually launched RPG attack and mortar attack against the road itself, potentially putting people at risk. Farati kɔnɔna la an y'o de fɛnɛ kɛ bi u b'a lajɛ ka mɔgɔw koron o yɔrɔ ninnu na k'u bila gɛlɛya kɔnɔna la o waleya ye gɛlɛyaba ye an ka saridasulakaw bolo kɛrɛnkɛrɛnlela kɛlɛ kɛli duguba kɔnɔnaw la an ka laɲini ye ka se ka faso jama ni ko o bɔnɛni k'o dɔgɔya kosɛbɛ an ka larawuli baaraw kɔnɔna la. It is an unfortunate reality of warfare that Ni ye kɛlɛ tiɲɛ gɛlɛn de ye mais an kan ka hakili to a la k'a fɔ an ma ni kɛlɛ in laɲini an tun b'a a boloda k'a fɔ an bɛna kɛlɛ kɛ fo k'a fɔ ko bani sira la bɛ se k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ da jigin a bolo ka d'a kan an bɛ baara kɛ ni k'a to an hakili la ko Hamas jɛkulu a tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ ni anw ye u ye ninjuguya wale mun kɛ ni a ka ca ni mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 400 ye k'u bɔnɛ u nin na u bina dɔw kan ka dɔw nin kɛnɛ karababu u la ka dɔw bani sirela jamanadenw minnu ma min u ma bɔ ka dankari u la wa u taara ni bani sirela jamanaden mɔgɔ 240 ye ani jamana wɛrɛ mɔgɔw sisan an fɛnɛ wulila an bɛ fɛ ka a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ waleya mun kɛra octobre kalo tile 7 san 2023 yasa octobre kalo tile 7 a kana kɛ don ye ina fɔ don tɔw nka o kosɔn yasa octobre kalo tile 7 a ɲagana wɛrɛ kana kɛ tuguni badabada. But to make sure that October 7th will never ever happen again. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 0 20 24 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Yano Amerik faba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna Washington DC Amerik jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump ye ayiwa sɔsɔli kɛ dantigɛlikɛla ni kiritigɛla dɔ ye ka bin jamana sariyatigɛba dɔ kan min b'a sen doni kɛ kiritigɛli na min ɲɛsilen bɛ a ka nafolo lafasali ma. VOA Bambara kunnafondila Mariam Traore ale b'a a lakalan an ka lamɛn. Jamanatigi kɔrɔ Donald Trump y'a ka seereyaw di ntɛnɛndon kiritigɛ kɛnɛ kan ka kɛ ni jalakilikanw ye min bin'a kan k'a fɔ k'a tɔgɔ yelen tun don yurukuyuruku ko dɔw la jalakili min bin'a kan ni dɔ farali ye a ka kow yangan kan ka taa sɔrɔ yiriwali siraw kun kan min taara ka ɲɛsin ani maa wɛrɛw ma. The poll numbers are terrible. You show what happened today. The New York Times and CBS came out with a a y'a lase ko kiritigɛla min ni nin kirikow bɛ u ka bolo kan ye ɲɛnatɔmɔli kɛ ka taa fan kelen fɛ ni ka ale ka fan labila a ye jalaki bin ka taa procureur général kan k'a fɔ k'a ye nin kiriko in natɛmɛ ka taa n'a ye politiki ko fan fɛ hakili falen falen kumakan minnu ni olu yɛlɛnna ɲɔgɔn kan min y'a yira k'a fɔ ko jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ye a ka taabolo hakilina gɛlɛnw yira nin kiritigɛ in kɛnɛ kan a y'i cɛ ka bɔ jalakilikan bɛɛ lajɛlen kɔrɔ a ka nin seereya di sen fɛ ntɛnɛndon ye a ka kumakanw fanba bɛɛ lajɛlen bɛn hakilina dɔw ma min bɛ tali kɛ jalaki binni na ka taa kiritigɛla ɲɛmɔgɔ procureur général fan fɛ min y'a yira k'a fɔ ko Trump ani a ka cakɛda yala wula kama ka dɔ fara u ka sɔrɔ u yakubayali kan gafew kɔnɔ ko walasa ka se ka mana da wari jiginɛsow n'o ye bankiw ye ani ka fara a ka cakɛdaw ka surunadonni taabolo kan n'o ye assurɛriw ye wa ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra bɛnkan dɔ fan fɛ ka taa jago o labɛnni baaraw lakilenni fan fɛ a y'a yɛrɛ disi gosi n'a ka dugukoloko baaraw ye n mago bɛ $1 miliyari de la ka tɛmɛ nafoloso cakɛdaw kan wa ma sɔn jalakilikanw ma minnu bɛɛ lajɛlen tara ka ɲɛsin ka baara la yakubayali ma k'a fɔ ko n ye mana da wari jiginɛsow la n'o ye bankiw ye ani ka fara assurɛriw kan ni jalakilikan minnu dalen don namarakow kan ma bɔ ni hakilina sira ɲumanw ye min dɔ bɛ se ka da ni kaso fɔli ye n'o bɛ ɲɛsin kirikow kun kan ka taa Trump fan fɛ nka a jalakilikanw n'o bɛ tali kɛ namarakumaw kan sɔrɔ nasiraw fɛ n'o de bɛ ko in bɛɛ lajɛlen camancɛ la k'a fɔ k'a sigira sen kan nin y'a san caman ye
o y'a to ɲiningali caaman ka kɛ ka ɲɛsin jamanatigi kɔrɔ Donald Trump a ka baaraw taabolo ma waati natɔw kɔnɔ i n'a fɔ a yɛrɛ tɔgɔla yɔrɔba min bɛ yen n'o bɛ wele ko Trump Tower ani ka fara a ka cakɛda wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ a ka sɔrɔ yakubayali fan fɛ Angoron a ko i bɛ se ka bin ne kan i n'a fɔ a ka di ye cogo min na nka ɲiningali ninnu jaabi. He hurled insults, but we expected that. Sisan an bɛna an ka bi tarata don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni lamɛn ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo. N bɛ taa Indonésie jamana kan yen novembre kalo in tile 10 nata san 2023 in na Coupe du Monde U17 bɛ daminɛ diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛba don sɛnɛntolantan bunakun kan min bɛ sɛnɛntolantanw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan Mali sɛnbɛ farafinna jamana 4 na minnu bɛna ye a kɛnɛ kan ka fara Mali kan Maroc, Sénégal ani Burkina Faso. Mali sɛnɛntolantana denmisɛnninw ye tile 10 labɛnniw waleya Arabie Saoudite ka sɔrɔ ka Indonésie sira ta kunun tɛnɛ novembre kalo tile 6 san 2023 in na. U selen Surakarta o ye Indonésie dugu dɔ ye a ma kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ kuntagalajan ye. Bari u ye degeli kunfɔlɔw waleya ye. Min b'a yira k'u hakili bɛ ka Mali jɔnjɔn kɔrɔta sanfɛ Indonésiekaw fɛ yen. Mali degeli karamɔgɔ Sumɛla Kulubali n'a ka cɛden 21 kɔni ka laɲini ye de k'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ kosɛbɛ Mali tɔgɔ la a kɛnɛ kan. Coupe du Monde U17 kɛnɛ kan Indonésie Mali ka kulu ɲɔgɔndan kunfɔlɔ n'o ye poule ɲɔgɔndanw ye o bɛ tan novembre kalo in tile 10 nata Uzbekistan ɲɛkɔrɔ. Novembre kalo tile 13 Mali ni Espagne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Novembre kalo tile 16 nata Mali ka poule ɲɔgɔndan sabanan a n'a laban bɛ tan Canada ɲɛkɔrɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Ni bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jɛmukan labɛnna o balimakɛ Cheikh Cero fɛ ne kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Regis bolo ni kunnafoni laseraw ma fana Mohamed Touré fɛ ka bɔ Washington DC a ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ la. So